Salam à tous, bienvenue à Spécial Faïda TV. Ce soir, nous allons vous montrer une vidéo de Oussad Bamba Iritigi qui nous parle de Ousoulan, de richesse, de bonheur, de chance. Ousoulan, c'est les accents, accents de richesse, bonheur. Voilà. Donc, je vous invite à écouter cette vidéo jusqu'à la fin. Bonne écoute à vous. Bismillahirrahmanirrahim. Amala fo kala barkada kachila barkada wadu ka momore fo ka fo shira ka fo kenala ba mo na wala ko dam no bela jenma sutra ni tinga fa wala ko dam na bela jenma gerziga nyuma lafiya ko nyuma sutra ko nyuma wala mura ko dam bela jenma toujours c'est le Oussad Bamba Iritigi mo fanyina shi watana watula ka fanyana ye femi kran yiri kan mo me kuma kan ka din kanu ma chenna muso ma ate dama ko ya dando ate dama nanu kendela abe dama le pukan bebe la ka bonyo ajo nya kono ka kenyo tay ka kere do soro herem fanga ka bu sa famna ok donc bi mena kuma mi kan mi me ke Ousoulan hakikai fendo bi anya beti makan abe se ki makunya a bɛ se k'i bɔ nɔgɔ la a bɛ se k'i kɛ fɛn a bɛ se ka gɛrɛsigɛ d'i ma ka bɔda ɲumanw d'i ma i yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ ta ye ka nafolo sɔrɔ o bɛ kɛ fɛn ɲuman kan o de bɛ tigafara ye toujours n bɛ tigafara de kɔnɔ quoi tigafara ye jija n'o y'a dɔn gɛrɛ na ka ban ka a fara kɛ ɲɔgɔn kan ou bien i t'a sɔrɔ ka tigafara bɔn kalifu la fara cɛ i ni mɔgɔ min bɛ yen dɛ. Mais mon bé, n'était jamais sur. Ma coupe jamana. Mais attitude de là, à tes sana l'autre et jala l'autre et marché. À la kama, au sage valiti mec à medima. Tarata iba korobo, nia korobo. Était na Oussad maliti l'oré. Nia korobo. Était na chisa fara tebe de la rue que mumore. Il n'a mom le mot de na kala na chile. Mais même quand moi faux. Fait quand il l'a dit. Mais bella j'ai faux. Moi be ka Oussad maliti la je ka kanu kasrama nyoy bay bella jani fo shila ka fo kenala sa famna ka kuma ti jamna ko ka fo jamna goro kono bi modam be kan wore kan fo wole ka cha me bella jani fo mu kan la so mu mon la so kan fo me bella jani fo wole ko so ngona ma video comprendre ma famu message WhatsApp kan ne ma ron fama kono o robe fu nyina ibo tay bo na fasura kono sa famna ni ta so gere na o ka ci ga ro ka nyon kan tiga fara o cɛ dɛ Ousoulan buruma n'a lɔgɔ tɛ maasi la n'a feerekɛyɔrɔ tɛ maasi la n mako bɛ jama n tɛ jama sɔrɔ la o sugu i bɛ kɛ baarakɛda dɔ kɔnɔ quoi i le mako bɛ jama na jama tɛ tuguni dɛ i mako b'a gɛrɛsigɛ la gɛrɛsigɛ tɛ tuguni dɛ i mako b'a relation na ala kama ala ka bɔ kari ma tiga fara cɛ kari fila tɛ ou bien n'o y'a dum gɛrɛ na ka ban i bɛ tigafaraw cɛ a cɛni kama na susu a susu na sisan i bɛ barakandi le k'a la n'i ye barakandi bila la i bɛ bitu sudan bila kan n'i ye bitu sudan ɲama ni barakandi k'a susu a susu ni kɔfɛ dɛ ala kama n'i wulila sɔgɔma n'a y'i diya i tɛgɛ wusu n'a y'i diya ka n'i tɛgɛ wusu a la dɔɔni kɛ tasuma na i ka jama n'i ka sababu ani ka lafiya sɔrɔ tɔgɔ la. A dɔɔni kɛ tasuma na i ka jama sɔrɔ ni sababu sɔrɔ tɔgɔ la c'est à dire an bɛ ni Ousoulan ko la waati bɛɛ dɛ mais n bɛ ka Ousoulan hakika min d'i ma taga ta i b'a kɔrɔbɔ n'i ye tigafara cɛ kari fila n'i ye tigafara cɛ gɛrɛ na k'a fara ɲɔgɔn kan k'a susu a susuni kɔfɛ ka ban pewu i jija ka barakandi k'a la ka bitu sudani k'a la k'a susu ka kɛ Ousoulan ye n'a y'i diya ko ka n'i tigɛ fila wusu a dɔɔni kɛ tasuma na dɔrɔn i yɛrɛ wusu dɔ taatɔ ye n'a dɔ i diya i ka feerekɛyɔrɔ la i ka baarakɛyɔrɔ la dɔɔni kɛ tasuma na o yɔrɔ la i kɛra adamaden sugu o sugu o gɛrɛsigɛ kelen ala b'a d'i ma o jama kelen ala b'a d'i ma o lɔgɔ maasi kelen ala b'o d'i ma tigafara de b'o kɛ n'i ye tigafara sɔrɔ kari fu la ou bien gɛrɛw na k'a don kolon kɔnɔ k'a foroki kan ka barakandi k'a la a bɛ sudan k'a la k'a foroki kan a foroki nin kɔfɛ ka to ka dɔn kɛ tasuma na ala bɛ gɛrɛsigɛ d'i ma ala bɛ jama d'i ma ala bɛ dawulatigiya d'i ma tigafara de b'o kɛ o de la n ko fɛn dɔw bɛ yen o bɛ se ka adamadenw mako ɲa an ɲɛ bɛ d'i ma a kan mais n'i y'a kɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la
alumou ma kobe usana ma fenga lobe marché ma fenga télé be marché ma fenga garage be marché ma fenga minizia ke robe se ka marché tuamna nguma ni tara ci afra sote asusuni brakandi ibe bitu sudan kala niya kala kabano anyami nyona to ka ka tasmana ka usu alabe jama jama alabe gresget ma alabo kraba kra alabo ki esa famna jawab minake muso minake ala jabi do bela jenna ala la nyum sabataje ala hamna ngono akono mais usa maliti be ka yiri mu daima a jabi ke usa maliti de brode a jabi mom wole wala ra tide esa famna menna jabi tuma bo dunu bo dunu ko laka kadin kan mo chena musuma ayata ko fra kan tuni parce que adama de lonu ko se ka lonu belon kaba ibe doli lonu na se ka belon kaba anu ka doni mi dola ba loni re doni anga doni mi dola amole bon kono ka kla anu na kan mo chena musoje ni hero na men kan mo fu kawa tuni ka mfa flon fu kan ba flon fu ni hero na ka on koro fu ka on kra mo fa fu ko so ko fo shida ko fu kra ni hero na ka jama nya mo bela je fu a président ou a procureur la ministre a jana moko bela jenu pour nous watina mama la fo ka barkada ala mi fanga sanuna ka sika faida odi an kan ma chena musuma fo mo chema mo gole tabi ko le ke kali hamdulillah ka Europe salu buru ama la fo ka barkada la ba fi bina ni kala jabi tola ala ka jana ay assalamu alaykum. Alhamdulillah, j'espère que vous avez pris du plaisir à écouter cette vidéo. Ok, dans cette vidéo ça Bambaye nous dit de chercher des pots d'arachide. Voilà, des gens qui ont eu un grain ou bien un carrefour, on voit des pots d'arachide qui sont déjà jetés. Voilà, on rassemble ces pots d'arachide là et on va à la maison, on pile ces pots d'arachide. Maintenant ces pots d'arachide là, en les pilant là, on ajoute baracandi. Voilà, baracandi, on peut gagner ça au bois des mosquées ou bien les gens qui vendent les parfums au bois des mosquées. Voilà, eux tu leur demandes baracandi ou bien les femmes qui vendent les médicaments au marché. Voilà, elles en vendent. Voilà, tu demandes baracandi, ils vont vous donner. Vous ajoutez baracandi avec le parfum Bintou Soudan. Bintou Soudan, on gagne ça chez les femmes qui vendent les parfums au bois des mosquées. Voilà, baracandi et Bintou Soudan. On pile avec les pots d'arachide pour faire ça une poudre. Voilà, la poudre, c'est cette poudre qu'on prend pour chaque matin avant de sortir. Vous mettez un peu de cette poudre dans du feu, que ce soit dans votre maison ou dans votre magasin. On met un peu dans du feu et on laisse la fumée monter sur nos bras, voilà, sur nos mains. Voilà, on met nos mains en haut, la fumée monte, voilà. Ou bien on peut mettre dans notre magasin, on peut mettre du feu dans le magasin, juste un peu, mettre un peu de la poudre pour que l'odeur prenne le magasin. Voilà, Inch'Allah, si Dieu le veut. Voilà, vous aurez le bonheur, l'attirance de la chance, les clients qui vont venir abondamment à votre magasin. Okay, vous avez plein d'ouvertures grâce à ce ensemble. Je vous exhorte à essayer cette faïda qui est très pratique. Elle est très bonne. Donc, sur ce, je vous dis bonne écoute à vous.